Ah bon, sisan an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na sisan. Ouais, ara sama nɔgɔlen. Papa. Papa Wemba. Iyata ne yɛrɛ n bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ quoi maliyɛnw. Aw ni san pɛrɛ aw sigilen don k'aw bɛ ka ninnu de défend walayi bilahi sɔnja docteur bɛ cun quoi biri kuranɛ cɛ. Ne ko Sigo. Sigo. Hein? Ne ko concert kɛ don a tuma a donna ka fɔ ne valise de la. Cogo di tan? Verre lagalakatɔ verre min bɛ to ka girin la filɛ nin ye ne bɛna n lafili san verre den kelen de bɛ bolo i ka diɲɛnatigɛ bɛɛ n taara ɲɔgɔnna san filɛ n bɛna di dɔ ma fu kare kɔnɔ. E taara o ɲɔgɔn na san? N bɛna di dɔ ma verre den kelen de b'a bolo a ka diɲɛnatigɛ bɛɛ verre den. U taara fɛn i ka lieutenant taara n'i ye Val d'Europe de ya. Sinon ne b'a dɔn e tɛ ka fini san ne b'a dɔn e tɛ ka fini san Champs-Élysées kan o. Donc kɔrɔ e y'i ta san Champs-Élysées de kan? Ne ka verre y'a complet de ye o a fɔ a ka taa n yir'i la tan. Bon sisan o prince k'i ta yira dɛ. Jaabi Sigo e ni Ala na kɛra cɛ nin ye kelen ye. N'o kelen tɛ. Ne tɛ ninnu dɔn. Ayi a fɔ a ka taa pochette a fɔ a ka taa fini yir'i la filɛ. Bon kɔrɔ n'an ye jateminɛ don min na a bɛɛ bɛ tile minɛ dɛ. Ayi sa tile minɛ tɛ sa. Bon bɛɛ t'i ta ci ne ma a b'a ci ne ma de sa ne bɛ test kɛ ni min ta ka ɲi. U taara Bubuti ka verre de sa ye. N terikɛ jɔn y'o sa e ye de. C'est-à-dire n bɛna challenge kura de kɛ n'a ka verre ye quoi mais an bɛ ne pousse la fɔlɔ comme a ko a bɛ mi-temps na o de la n taara a ka verre san quoi. Général. I b'a dɔn problème bɛ yɔrɔ min yan. N'u ye nin to ne bolo dɔgɔkun kelen bɛ micro in kɛ bananku y'a bolo. Kɔrɔ fulaw ma nɔgɔn dɛ. Kɔrɔ fulaw ma nɔgɔn. E tulo b'a la a bɛ ka min fɔ. N tɛ se ka fɛn fɔ fulaw ma mun na i b'a dɔn wa. Maa min yɛrɛ ye ne yɛrɛ ninkun yɛrɛ ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye fulamuso ye Marini Jalo. A banna. Kɔrɔ donc kɛra ni ko bɔ i y'a fɔ cogo min na n'a b'o cogo la donc i kan ka cɛ bonya i kan ka presse bonya dɛ. Marini ka di ye ka tɛmɛ Tizi kan. Yarɔ. Ayi kana douter. E y'o fɔ dɔrɔn o y'a kunkolonin bɔ. Marini ka di Tizi yɛrɛ fana ye ka tɛmɛ ne kan walayi. Marini o fana jɔn ye. A b'a dɔn. O ye dɔnkilidala dɛ. Sigo i jɔ tan. Maman bonsoir. Calmez-vous. Bonsoir, bon. On dit quoi? Ça va, gardez-vous. Mets-toi à l'aise. Cɛ gardez-vous bɛ gosi cɛ kelen min jamana in kɔnɔ o ye ne Sigo ye dɛ. O de ye général ye aw bɛ se ka taa gardez-vous gosi ɲɔgɔn ye cogo di ka ne sigilen to bon aw bɛɛ ka seere. Gardez-vous. Cɛ a ta kuru. Général donc i kɔrɔkɛ bɛ gardez-vous la a bɔ ɲa minɛ. Kɔrɔ e k'i magaya ni ninnu de don quoi e k'i magaya kɔrɔ. Cɛ i t'a sigi yan. Ne tɛ garo bila e sa garo kan ka bila min o kɛra ka ban ne tɛ garo bila aw fila si ye. A banna bon ok bon sisan. I bɛ gardez-vous bila maa min a bɛ si ne de kɔfɛ. Voilà donc a kan ka gardez-vous bila. I y'o kɛ Senukaw de la. Ko Senu pɔsu. Tout de la ko Senu pɔs. Ne bɛ fɛ k'aw fila bɛɛ ɲininka sisan quoi ne bɛ fɛ k'aw ɲininka tiɲɛ yɛrɛ la dɛ aw bɛ fɛ k'anw kɛri to an kɔnɔ de yan. Aw bɛ fɛ ka anw kɛri de to anw kɔnɔ. Non n bɛna fɛn dɔ f'i ye yan. Ni aw kɛcogo nin bɛ de quoi c'est-à-dire anw bɛ ɲɔgɔn kunkolo